Aw ni yang ma bita mi yiriden do bayɛlɛma k'a kɛ dumuni ye k'a da an ka denmisɛnw ma. An ka pɔmu kolen jɛlen pasi an b'a wɔrɔ k'a fara bɔ a la k'a tigɛ k'a ɲɛ. O kɔfɛ an bɛ ji fitinin k'a la i kana n'a ji caya. Sabula ale mɔni t'o bɛɛ bɔ miniti 10 ɲɔgɔn dɔrɔn a bɛ se. Miniti 10 bɔɲɔgɔnko selen filɛ nin an bɛ furushɛti dɔ ta k'o turu a la n'a magayara dɔrɔn an b'a bɔ k'a sin walima an b'a kɛ tɛmɛ kɔnɔna na k'a tereke fo k'a nugu i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na. Ni i sɔmina ko kɔnɔja bɛna dadigi k'i ka den na dɔrɔn i bɛ tamaro den 3 ɲɔgɔn ta k'a daji. Wa hali n'o tɛ vitamine caman kolokololen don tamaro la kosɛbɛ min bɛ den dɛmɛ a ka développement na. N'o y'a ka kɔrɔbayali sinsin bolo dɔ ye o nafa caman kolokololen don tamaro la. Wa vitamine caman bɛ tamaro la min b'a to den bɛ bɔ a yɛrɛ la joona fana. O kɔrɔ hali ni kɔnɔja tɛ an ka to k'a dɔɔni d'a ma. Ni min dilannen filɛ nin ye tan dɔ kulobilenkan na u b'a fɔ nin ma ko compote. Compote bɛ se ka di den ma depuis a kalo 4 bɔɲɔgɔnko n'o ye fruits mafɛnw ye nka fruits bilenmanw tɛ dɛ nin cogoyanin ninnu i n'a fɔ pomme ani poire.